إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فإن من فضل الله ومنته أن جعل لعباده صالحين مواشيم يستكثرون فيها من الأعمال الصالحة، ومن هذه المواشم أصر ذي الحجة، وقد ورد في فضلها الأدلة من الكتاب والسنة. قال تعالى: والفجر وليالي عشر. وقال ابن كثير رحمه الله: المراد بها أصر ذي الحجة، كما قاله ابن عباس وابن جبير ومجاهد وغيرهم، رواه البخاري. أمبي على تانو أمبي دمنين على في أمبي أنين على في أكان كشي كابوان يركون تورو منان كبارا جغو نيالي جوم من كندا موتي سرمين بي أفلي نيالي جوم من فيليفانا موتي سرمين بي كندا. ambe sharia bato fen site min ka bato tinya ni ala kelembe ute je nyogonte ala la ambe sharia muhammadu ala ka jondo ala ka ciden do kisini nema baka anaka dunke anaka shebo ala ku kisimin ka chakosobe no temena ka boye abe ala ka fasamanta wala ni ala ka fonan sharia ala yake aka jonyuma wuye aye teretu doke aka jenyuma wuye o teretu nube bara nyuma chaya o teretu kono abo o teretu la saliba kalo tile tanfolo la ya kantige sali tile tanfolo kalo min yesile mbama atile tanfolo teretido ni ala yake aka jon nyuma wuye nube bara nyuma chaya akono la yakantige salli tile tanfolo fasamantiya delilaw nana fasamantiya la qur'ana ayawla delilaw nana fasamantiya la ciden ka sunna la hadisa sahalewna ala qala min qur'ta lendo ako wal fajri wa layali asri akwa le kallani fajiriye ani tileta ni layali min furni ko akoro ye tiletande ibnu kasiri ko alaka nema ka tawsiri kono ako lanyini ni su tanye wala yali asri lanyini nin tiletanye ako lanyini munye ko lahiya kantige tiletan folo walayali ashri kolla nyini ye ode komi ibn abbas ya fo chogomi ani ibn jubair ani mujahidun ani nunu na nyogono hadisa imbe bukhari kono. donc ni ya yira la ya kantige salli min fule kalo min fule ninye atile tan folo fasamantia ba yala yira ya ka fasamantia fo qur'ana kono. wa ibn abbas radiyallahu anhuma قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ما من أيام الأمل الصالح فيهن حب إلى الله من هذه الأيام العشر. قالوا: ولا الجهاد في سبيل الله يا رسول الله؟ قال: ولا الجهاد في سبيل الله إلا رجل خرج بنفسه وماله فلم يرج من ذلك بالشيء. رواه البخاري. عبد الله بن عباس حديثنا أنا كبوما على كجي كبوا فابما أكو تشيري على كتنونا كسبكا
ko ciden ko tilewu sitew tile munu ni bara nyuma kadi alaye o tilewu kono minye kallahiya kantige kalo tile tan folo bo ko cide ma hari jihadu ala kasirala ako hari jihadu ala kasirala fo mogo min ka jihadu ayere kun tara jihadula ana kan na fulo betara jihadula u betorai ani foi masage ayere masaga kan na fulo masaga betorai donc akoni mogo min ka jihadu kera nin chogola o tigila mogo ka baraji ani minye lahiya kantige e wakalo tiletan folo donc o tigi baraji ani o baraji o baranyuma baraji bese ka compare nyogona ni o te foi tabo donc ni nya yiranna nin kalo min yesile mbamma tiletan folo baranyuma kanya kono kosobe baranyuma sugube bara na be fo ko baranyuma dedo abe kanya kono salli kanya kono ki janto farra salli wala misiri wala ukanya kono saubana ka hadisas koso ciden ko saubana ma alayka bi kasrati sujudi lillahi fa innaka lan tasjudu lillahi sajadatan illa arafaka Allahu biha darajatan wa hatta anka biha qati'ata saubani ko ciden ko alema kon bima sujudi chaya mana salli chaya efule ite sujudu sin bi alaye fo ala bi korota ni o sujudu ye ka junubu do bi ka boy ka ni o sujudu ye wala hada maden ka salli chaya minye tile tan folo munu lahiya kantige kalo tile tan folo munu nyesile mbama hada maden ka salli chaya kono farra sallu ukum matarafa jamala ikanna fila salli iko chaya kono fenju mamba kaka kia kono kabaru fo an ibn umar radiyallahu anhuma qala rasulullah sallallahu alayhi wa sallam ma min ayami a'jam inda allah wa habbu ilayhi li'amalu fihinna min hajil ayami al-asr faksiru fihinna من التكبير والتهليل والتحميد عبد الله بن عمر اكو تشيدن كو كوتلو سيتو تيلي منون كبو على بولو كم من يله يا كانتيغي تيلي تام كالو تيلي تام فلو كولوبو نيا يرانا جينا تيلي ولا تيلي منون كبو نا بي من يله يا كانتيغي سالي له يا كانتيغي كالو تيلي تام فلو اودي تيلو كاني كاتيمي جينا تيلو بيكا wore tilew ye tile bawye katime jinya tilew beka cide nyofo awa ciden ko nin tilew kono bara nyuma kadi alaye nin tilew kono aye kabaru fo chaya nin tilew kono aka alhamdulillah foli chaya nin tilew kono aka subhanallah foli chaya nin tilew kono faksiru hinna min at-takbir wa at-tahlil wa at-tahmid aye kabaru chaya kono aye la ilaha illallah foli chaya kono aye alhamdulillah foli chaya kono odiato doni kabawu ya yira nin kalo min yesile mbama depuis a don folo na jora kata don folo fo kata ni salli temena tile saba min betugo ola oti kata fo tile saba na ilaba kabaru takbirul mutlaq befo takbirul mutlaq wa kore munye ibe kabaru fo wakati tala fo yoro tala wakati ni hakili jigina ibe kaso kono ibe mishiri kono ibe sugu kono itama todo sirala ikafu Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar la ilaha illa Allah Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar walillahi alhamd ikakabaru fo kono atanna ajora domya tile folo fo kata salli teme tile saba min tugule mbola fo tile saba laba uba fo ma takbirul mutlaq kabaru do fana be uba fo takbirul mukhayyad obata arafa don fajiri ulube obe fo farda sallu ko fede
farda salli kofe ibe kabaru fo o takbirul mukhayyadu o bata arafa don fajiri kata ni salli temena tile saba min be tugala tile saba na illa asara o fana be tabba o yorola donc kabaru fo chogo chaman bala ibe saka ke Allahu akbar ka kabaru ke sinya fula Allahu akbar la ilaha illa Allahu akbar walillahi alhamd ibe saka kabaru ke sinya saba fana Allahu akbar la ilaha illa Allahu akbar kabira obese kanya kono ibese ka kabaru nke sinya kele Allahu akbar la ilaha illa Allahu akbar kabira ni fo chogo bebenya donc kabaru fo akachaya kalo yin kono o kalo yin kono ewa kalo yin tile tanfolo bara nyuma jumambe nan kanka ke kachaya su ala ye sun no ya mo menye ka sun chaya kono abe daga ikata yere depi adon folo fo arafa do ika besu tile kono to besu ni dagara ika besu parce que abe do hadisa kono buna baska hadisa ma min ayami al amalu salih ahabbu ila Allah fihinna min hadhihi al ayam donc sunye bara nyuma de buna basko ciden ko tilewu site tile munu ni bara nyuma kadi ala o tilewu kono ka min yalla ya kantige ewa kalo tile tan folo bo donc sunye bara nyuma de sumbe do kono ibe su janko hadisa do na Sheikh Albani ya Kenya anni hunaydata ibn al-Khalid an imratihi an badi ajwaji an-nabi sallallahu alayhi wa sallam qalat kana an-nabi sallallahu alayhi wa sallam yasumu tisha jil hijja wa yawm asra wa thalathata ayyam min kulli shahr rawahu Abu Dawud wa sahahu Sheikh Albani hadisan ana hunaida ta ko alayya me akan musoma ko akan musoyin fana ya me ciden ka furmuso doma ida way wore kono ni furmuso ciden ka furmuso jondo hafsata ciden ka furmuso hafsata ko ciden tunkera konni ewa minye lahiya kantige ewa kalo tile tan folo ko ciden timbe akononto besu akononte ko tumbe abesu jomina tanna basu kalo tile saba ko ciden tumbasu wala dalila nana ko kalo minye silen bamma atile tan folo ko ciden tumbasu sallallahu alaihi wasallam aw ayira hadisa ayira Jabir ibn Abdullah an Jabir ibn Abdullah radiyallahu anhu قال رسول الله صلى الله عليه وسلم أفضل أيام الدنيا أيام العشر وتيرين كو جيا كتلو لا تلم منون كوسا كتم جيا كتلو بكا كم من الله يا كنتج كلو تلتان فلو كولو de كني كتم جيا تلو بكا donc c'est cela Ibn Taymiyyah ni hadisa ani fasamantiya minya nana sungalo tile talabana buntemiya yu faranyogonka buntemiya ko ako sungalo talaban su ulu de kausa kateme jinya katile ube suka parce que letra kadiri be ulula minye fana Allah ya kantige kalo tile tanfolo o tile ude kanyi kateme jinya katile ubeka ube faranyogonka ni chogodela la yakantige kalo tile tan folo tilew de kanye kateme jinya tilew beka hari sungalo talaba tilew u kausa e me sungalo talaba su fana kausa minye la yakantige kalo tile ta folo suye parce que sungalo talaba fana su le tal qadri be ulula Cheikh Islam Ibn Taymiyyah yu faranyogonka nin chogodela balma me worebe baranyuma jumambe anka nin kalo in kono Qur'ana kalan ka caya Qur'ana kala jikiru fo kala subhanallah fo kala Qur'ana kala ka jikiru caya ani sadaqati bo ko caya wadi ato kana Sa'id bin Jubair idha daghalat al-ashr istihada istihadan shadidan hatta ma yakadu yuqdaru alayhi
Sa'id ibn Jubair tunkera guna bas ka hadisan min nana ewa kalon min ye silen bamma atile tanfolo fasamantala Sa'id ibn Jubair da ya mafula kabo buna bas bolo ale min ye hadisan mafula Sa'id ibn Jubair tunkera kalon min ye silen bamma atile tanfolo ale ba yere jija kono yere jijala fo soni abe dese bato koso atumba sesi ka yere jija fo soni abe dese وقال ابن حجر القسلاني رحمه الله في الفتح ابن حجر فنكو في الفتح ككتابكم فتح الباري أكو والذي يجهر أن السبب في امتياز أثر ذي الحجة لاستماع لمكان استماع أمهات العبادات فيه وهي الصلاة والصدقة والحج ولا يتآتى في غير ولا يتآتى ذلك في غيره. ابن حجر الحافظ ابن حجر رحمه الله أكو فتح الباري كنو أكو من بانجلم باني سبب منياتو من يله يكانتك كالو تile تنفلو ni aye fasamantiya soro kateme diya tilew beka ako bataw lesiru de farala ɲɔgɔn ka kono bataw lesiru bɛɛ de ye ɲɔgɔn sɔrɔ ale kɔnɔ ako ye jumɛn salli b'a kɔnɔ ako sun b'a kɔnɔ sarakatibɔ b'a kɔnɔ hiju b'a kɔnɔ ako nunun tɛ ɲɔgɔn sɔrɔ kalo si kɔnɔ ni ale tɛ nin bataw tɛ ɲɔgɔn sɔrɔ kalo si kɔnɔ ni ewa min ye hiju kalo tile tan fɔlɔ ni o tɛ donc wala ako de y'a to a fasamantiya dira ma ka tɛmɛ tile tɔw bɛɛ kan parce que batow lesiru bɛɛ de farala ɲɔgɔn kan ale kɔnɔ salli b'a kɔnɔ sun b'a kɔnɔ sarakatibɔ b'a kɔnɔ hiju b'a kɔnɔ wala min ye sarakatibɔ ye ani ɲumanya an k'o caya nin kalo kɔnɔ kuma mana lahiya ko min ɲɛsilen bɛ hadamadenw ma fantan caman bɛ a kɔnɔna fililen don ala ye yuruwali kɛ mɔgɔ minnu ɲɛ a ye mɔgɔw dɛmɛ a ka mɔgɔw dɛmɛ nin kalo la nin kalo min ɲɛsilen b'a tile tan fɔlɔ a baaraba dɔ ye mun ye lahiya kantigɛ se bɛ mɔgɔ minnu ye yuruwali bɛ mɔgɔ minnu ye a ka mɔgɔw dɛmɛ aw balimaw aw sinjiw fantan minnu an'u bɛ ɲɔgɔn kan dugu kɔnɔ kinw kɔnɔ misiriw la sigiɲɔgɔnyaw la a k'u dɛmɛ u ka lahiya ko la i bɛ se ka saga sa ka di min ma i ka saga sa ka d'a ma i bɛ se ka saga wari di min ma i k'a d'a ma ni mɔgɔ min bɛ se ka misi yɛrɛ sa a ye san 2 dafa karisa ni karisa aw mɔgɔ 7 ye ni misi di aw ma a y'a kɛ lahiya ye u b'a kantigɛ k'a kɛ lahiya ye mɔgɔ 7 bɛ se ka jɛ misi la k'a kantigɛ k'a kɛ lahiya ye kelen kelen i ka sahara ye lahiya saga palasi ta ye o bɛ se ka bɛn awa a bɛ daga yɛrɛ fana mɔgɔ 7 a ka jɛ bɛɛ ka wari bɛ kelen kelen a ka wari hakɛ dɔ bɔ k'a fara ɲɔgɔn kan ka misi san aw mɔgɔ 7 k'a kɛ lahiya ye o bɛ daga a bɛ daga mɔgɔ 1 a bɛ daga i ka misi kantigɛ k'a k'i ka lahiya ye mɔgɔ 2 a bɛ daga ka jɛ misi la mɔgɔ 3 a bɛ daga ka jɛ a la mɔgɔ 4 a bɛ daga ka jɛ a la mɔgɔ 5 a bɛ daga ka jɛ a la mɔgɔ 6 a bɛ daga ka jɛ misi kelen na a dan de mɔgɔ 7 ye o an b'a mɛn dɔw bɛ sigi ko a tɛ bɛn mɔgɔ 7 a ka wari fara ɲɔgɔn kan ka misi sa ko a b'a kɛ lahiya ye ko o tɛ ɲɛ ko ewa kelen de b'a bɔ i bɛ tɔw fara i yɛrɛ ka baraji la ou bien mɔgɔ dɔ bɛ se k'a di aw ma k'aw fara ɲɔgɔn kan a baraji la ko mais a tɛ se ka fara ɲɔgɔn kan ka wariw fara ɲɔgɔn kan ka misi sa k'a kɛ lahiya ye ko bɛɛ kelen kelen sahara b'i bɔ a bɛ saga palasi ta ye k'o tɛ se ka kɛ balimakɛ kana sigi ni majahabi kelen ka kuma ye k'u b'o fɔ mɔgɔw ye ka ciden ka hadisaw tɔ ye ka majahabu tɔ ka kuma tɔ ye majahabi malikiya de ka hakilina ye nin ye majahabi maliki ka hakilina olu ko de ko mɔgɔw tɛ se ka jɛ misi la ko kelen kelen ka sahara bɛ se ka kɛ la k'o tɛ se ka kɛ ko i bɛ se ka lahiya kantigɛ misi kantigɛ de ka mɔgɔ 7 fari ka baraji la mais a tɛ se ka jɛ a la
ka ke komi kelen kele ka sara ka lahiya palasi taye ko te se kabbe o be maliki ma jabi de la ahmad ibn hanbali kama jabi akwa dagara mo wolon fula aka wori fara nyogon ka kam misisa aka ke lahiya kelen kele ka sara be misi palasi saga palasi taye safai kama jabi adagara ka ke abu hanifa kama jabi adagara ka ke majhabi sabain be jamhuru ba ka mo wolon fula abe wori bo kelen kele be doni don abe misisa aba ke lahiya kelen kele ka sara ye lahiya palasita ya saga palasita ye majhabi saba jamhuru bode ka ode ka kene ode kuma sahalenye ciden ka hadisa koso jabir ibn abdullah ka hadisa be akon naharina ma nabi sallallahu alaihi wasallam amad al-hudaybiyya al-baghratun an sabwati wal ibli an sabwati rawahu muslim jabir ibn abdullah ko hudaybiyya sa ku ulu yes ewa misi ko ciden tilela hudaybiyya sa ku ulu ye misi faga mo wolon fula jera misi kelena ka kan lahiya kelen kele kasara ye lahiya ewa hadiya palasita ye akon mo wolon fula jera nyame fanala ka ke hadiya kelen kele kasara ye hadiya palasita ye riwaya warela hajajina ma rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa naharina ونهرنا البقرة عن السبوة والجدور عن السبوات هذه سورة أقول هجرة كفرة تشيدنكا كو يمغولون فلا جي مشكلنا هديا كمغولون فلا جي نعمكلنا هديا هذه سورة تشيدنكو صلى الله عليه وسلم قال صلى الله عليه وسلم البقرة عن سبوة والإبل عن سبوة هذه سورة تشيدنكو مشي abe mogo wolon fula bo hadiya la nyame abe mogo wolon fula bo hadiya la doni ka ban ko min sabatira hadiya la wode be sabati lahiya la min sabatira hadiya kola wode be sabati lahiya kola wala haklina min bu goloyo woye ma jahabi maliki doronde haklina woye ani hadisa ma nyugonta ani majhabi tigi sabayin to ma nyugonta donc majhabi tigi saba jamhuru ulu bakade mogo wolon fula abese ka waru fara nyogon ka misisa ka kellahiya kelen kele ka sara billahiya palasita ye ode kuma sahalenye kuma min be kwate se ka waru bo ka misisa kuma sahalen toye obe malik ma jabila me sahalente min sahalendo nimma jabi sabayin baka ni hadisa sahalew woyode abese ka fara waru fara nyogon ka misisa mogo wolon fula baka kallahiya wala an kan jeje wala بارك الله لي ولكم في القرآن الحكيم ونفعني وإياكم بما فيه من الذكر الحكيم أقول قولي هذا واستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل جنب واستغفروه إنه هو الغفور الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا أما بعد قال تعالى ويذكر اسم الله في أيام معلومات قال ابن عباس أيام العصر تفسير بن كثير أنا نقرأ آية كون ويذكر اسم الله في أيام معلومات ألاكو أكا ألاكا تغفو donna ukala kosuma donna don munun donendo mana kabaru ka kabaru fo donna don munun donendo ibn abbas ko nin don donewe jumaye akon minye lahiya kantige kalo tiletan furo ko be tafsir bun kasir kono donc nin fana ye qur'an aya ye tusuru kalo minye silemba ma ka tiletan furo fasamantia foanye am balma ni kalo nyera mumbe mogo ka mogo ni ba fe kallah ya kantige an ummu salimata radiyallahu anha qalat qala ar-rasulullah sallallahu alaihi wasallam idha daghalat al-asr wa arada ahadukum an yudhiya fala yamassa min sharihi wala basaratihi shay'a rawahu muslim hadisan na togo dola
إذا أريتم هلال ذي الحجة وأراد أحدكم أن يدهي فليمسك أنصاره وجفاره. حديثنا نوم مسلمة كحديثنا مسلم كنو. كيدون كو أكوني تنفلون دونا لا هي كانتيجي كلو تنفلو ni o donna na dola kele e yalla nyini koyibe lahiya kantige awa i kana maga i kun sigila ka tige i kana maga i farikolo yoro sila ka tige i farikolo sisi kana tige i kana i farikolo yoro mi i farikolo yoro do ka tige i kana ke harisa riwaye worela kidon ko na ye hiju kalo na yaye hiju kalo na yaye adola kele bafe kallahiya kantige awa iyere mina kabo i ka farikolo shimu mai kanu tige iki yere mina kabo i ka soni mai kanika soni tige donc nimbe mugo na bafe kallahiya kantiga be kan ngani ka hakile bafe kallahiya kantige nimbo o mugo beka ekera musoyo ekera cheo ni koni bafe kallahiya kantige ni kalo inyora kalo injora i kanai farikolo shisiptige i kani farikolo yoro shitige i kani ka sonni shitige wakati kallahiya kantige donc men nimbe mugo de kam nimbe lahiya kantige men mugo minete lahiya kantige du tigi de be lahiya kantige abe e faraka akallahiya baraji de la yere mina kabo kunshigu ni sone la te eka abe dutigi de kale min bella yakantige abode ka donc mugo min bafe kala yakantige doro ninkiru be edeka am mugo min ni eyi ka kunde penye kunshige munum be buru ka kum ewa kum penye to bashiti ka wulula ube ika farikolo shiwe ka kunshige do de karina yereye bashiti ka ola ube ni ka sonni do de karina yereye bashiti ka ola ube ka farikolo yoro de idogna atigena ema daba kana fenti ka wala muso na ba kun digi aba kun foni ka digi shi munun be buru foi ta ka wala bashi te wolola har na billahi yakantige fenta ka wolola parce que mo lu daba kama foi ta ka awo ni mo gon fana ya tugu yere e ba fe kallahi yakantige de me yere tugu yi kun shigi tige ube yi farikolo yoro do tige ube yi ka soni yoro do tige ye ciden ka hadisa de soso ye junubu soro ika ala ya fadela ka yafima me ate foi ke ka lahiya ka layala ani ka lahiya te nyogo sirala ye ciden ka hadisa do de soso doro junubu be lay be ala ya fadeli me foi ti ka lahiya kan tigalila wala me kan yere tugu ka ke de ciden ka hadisa soso lido wala nin kalo ni arafa sundo arafa don su fana ba kono men ni juma werew ambe kuma uluka ulumi lehiya ka kiru ni ala yan shi sama juma werew kuma be ko uluka donc an kan cesiri kallabe ka tubi kata alama junubu munum bambolo ka fosi ka bola ile tam folo mi nyesile plama an kan jija patola kono nyuma ya sugu be dagara kono bara nyuma sugu be mi sheko e menye bara nyuma mi sheko biye tile tamfolo na ikoke salli bala sum bala sarakati bo bala qur'ana kalam bala jikiru fo bala nyuma ya shigi nyogo nye nyuma ya ewa dugu mogo ye nyuma ya misiri mogo ye nyuma ya ibali masuru ye abeba kono ambe ala dele ala kayiranna minye bara nyuma uye ala ku no ya nye akono donc an ka do jiya tilew siude te ciden de ka kumado hadisa dola ako tilew sito ni bara nyuma kadi alaye o tilewula ka heju kalo tile tanfolo bo hadisa dola ako tilew sito tile munun kabbo alafe ka heju kalo tile tanfolo bo hadisa dola ako tilew munun kanye kateme jiya tilew beka heji kalo tile tanfolo de do harwo nunu fora hadisa wala nin jogola wala mbalimo minye yomun nahare salli do lahiyaw kantige do hadiyaw kan sogoli do
o bebe tile tan folo inde kono wori ato nin tile tan folo ani dina tile sute kelenye an kan jijala kan jesiri nyuma yawla sadaqati bola fonna sirawla batowla ambe ala dele ala ka yiranna ka bara nyuma ani chesiri ala ko no yanye akono ambe duwawu ke an ka jamana ye ala ka jamana lafiya ala ka jamana lafiya balaw mununu fitina munu be jamana in ka ala ku buanka kan lafiya min yanka faamu yala kanu deme ala kanu sabati ala kan limaniya ani ala nya sharinya bilu uddu sukun kono nu ye ala ka fanga duma kan min jamana islamiya o ka tile ka jamana islamiya ke kanye ambe ala dele ala ko kuye jugu bula jamfanti bula jugu be nin jamana la nganya jugu be mugo bolo kana nin jamana yima ani faamu ma ala ku kan ngania juguya anu ka fere jugu ala ka sagu yere mai ala ka jamana kisu toroma ala kan kisu toroma allahumma kifinahum bima shita allahumma inna naj'aluka fi nuhurihim wa na'udhu bika min shururihim ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب اللهم اجعل الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين برحمتك يا أرحم الراحمين وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين